Ala tɔgɔ min filɛ nin ye a bɛ fɔ nin de ma ko yakɛfi yakɛfi. Maa min mako bi garizigɛ yɛrɛ yɛrɛ la Ala bolo ka Ala wele wariko la Ala k'a d'i ma ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ yakɛfi de b'a kɛ. Nka ale baara bɛ kɛ juma su fɛ, ale wurudili bɛ kɛ ka bɛn juma su ma, wa ale ye kɛko kelen pe di. I b'a kɛ siɲɛ kelen pe, bilahi n'i y'a kɛ ni laɲini min ye Ala bi sɔn o laɲini bi sabati. N bɛna d'i ma sisan. I bi jija juma su fɛ i bɛ seliji ta. N'i ye seliji ta i bɛ don so kɔnɔ, i b'i jija i bɛ arakan 2 di Ala ma. Arakan 2 selilen kɔ i bɛ kulu huwalahu siɲɛ 11 kɛ. Kulu huwalahu ahadun Allahu somadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadun. I b'ale siɲɛ 11 kɛ. N'i tilala i b'i ɲɛsinnen to kɔrɔ ma, i bɛ kɔlɔsi ta, i b'a wurudi yakɛfi yakɛfi. I b'a wurudi siɲɛ 10,000 siɲɛ 10,000 12,000 fois. Ale bɛ wurudi o adadu de la, nka a bi kɛ jumadonya fɛ. N'i tilala wurudili la o y'a sɔrɔ hami min b'i la i y'o jira Ala la. I y'a kɛ ni ŋaniya min ye i yɛrɛ de b'o dɔn. Ni wariko don, ni garizigɛ ko don, walima ni diɲɛ hami o hami don, e yɛrɛ de b'i ka hami dɔn. O la n'i tilala juma sɔgɔmada fɛ, i bɛ nɔnɔ kɛnɛ san, i b'a saraka denmisɛnninw na, i b'a kɛ n'i ka haju ye, i ka wariko walima i ka garizigɛ ko, i b'a kɛ n'o ye. Bilahi n kalina Ala bonyana mɔgɔ o mɔgɔ ye nin kɛ siɲɛ kelen pe, i ka laɲini Ala b'a sabati. Ni wariko don Ala bi wari d'i ma, ni garizigɛ ko don Ala b'i garizigɛ dayɛlɛ. I ma n'i bolo don diɲɛ ko o ko la a bi ɲɛ i bolo. Mɔgɔ dɔw bɛ yen blocage de b'u kan, u ka ko bɛɛ jɔlen don. U mana don diɲɛ baara o baara la a ti ɲɛ u bolo. O tumana n'e bi fɛ Ala ka dayɛlɛli kɛ e ye k'i sɔn i ka ɲini fɛn na fo k'i lawasa, ni wurudili kɛ ka bɛn juma su dɔ ma, bilahi i k'i sigi ka Ala lajɛ a bɛna min kɛ. Dɔw ko Ala wele ka suma nkalon don dɛ. Ala mako bi a wele cogo de la. N'i ye Ala wele cogo jɛn diyagoya a bi sumaya, a bɛ faamuya. O tuma n'i ye Ala wele cogoya min dili i ma nin ka teli garizigɛ ko fɛ, o ye teliya dan ye. N'i y'a kɛ a bɛ kɛ. Ne y'a f'i ye o, adamaden mako bi fɛn o fɛn na a bɛɛ bi munumunu Ala tɔgɔw de kɔnɔ. Bilahi hami si tɛ dugukolo kan min solution tɛ Ala ka kuranɛ kɔnɔ, o tɛ yen. C'est à dire ne ye fɛn dɔ fɔ mɔgɔw m'a faamu. Mɔgɔ min bɛ yen e bi fɛ ka nafolo yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ, nafolo caman i bi fɛ k'a sɔrɔ, a gindo bɛ kuranɛ kɔnɔ. Diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'a kan ko sura kelen bi kuranɛ kɔnɔ k'o ka teli nafolo ko fɛ, o ye teliya dan ye. N'i y'a kɛ nafolo ko la i t'a bon k'a jɛn. I b'o sura dɔn wa? O de ye suratul waqi'a ye. Iza wakati sura, ale ye nafolo sura yɛrɛ yɛrɛ de. N'i y'a kɛ nafolo ko la bilahi Ala bi nafolo d'i ma. I b'a saraka dɔn? A saraka o ye sɛ jɛma den 3 de ye. Nka iza wakati baara anw b'a kɛ mɔgɔw ye 30,000. Nka i bi 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛden 3 sɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara. Iza wakati nafolo baara bɛ kɛ nin cogoya la. I bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ, i bɛ dugu o dugu, i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ, conséquence tɛ min na, tɔɔrɔ tɛ min na, dekun tɛ min kɔfɛ, kɔlɔlɔ tɛ min kɔfɛ. Iza wakati nafolo baara don. N'i y'a kɛ nafolo ko la Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. A kɔrɔbɔ i k'a lajɛ. E boli bolila yɔrɔ caman na, i ma nafolo sɔrɔ, segi kuranɛ ma i k'i ɲɛsin iza wakati ma, Ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma. Siga tɛ nin na dɛ. A ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka ko iza wakati k'a bɛ mun kɛ? Bɛɛ bɛnna min kan o ye
ale yɛrɛ de ye nafolo sura ye. Kira de ko nafolo sura yɛrɛ de ye Iza wakati. Siga t'a la dɛ, a ye hadisa dɔnnaw ɲininka o b'a f'i ye. Dɔnnibaaw tɛmɛna an ka nin jamana in kɔnɔ yan. Olu ye Iza wakati de baara bilahi ɲɔ kun de baw ka jiginɛ kɔnɔ. U bɛ maa bayirikaw de balo. O tuma e b'i fɛ Ala ka dayɛlɛ i ye k'i garisɛgɛ dayɛlɛ ka nafolo d'i ma tɔrafata ayinu na. Iza wakati nafolo baara don. Ale baara an b'a kɛ 30,000 mais i bi 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800. An bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i yɛrɛ kɛlen ko k'a dɔn n ye Iza wakati baara kɛ a jaabi la o tuma i b'i ka wari tɔ sara ani se ye bonya min ka fara kan. Maa min mana kɛ Ala ka barika don a la Ala k'o kɛ Ala ya bonya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasuli. Wassalamu alaikum.